Aw bismillah Lim TV sanfɛ pour que ka aw kunafoni bi kunafoni an bɛna daminɛ ni min ye o de ye an ka jamana in kɔnɔ bagi jaabi o kɔni bɔra ka bin sɔgɔmaden na mais yanni sɔgɔma in na cɛ an bɛ bɔ min kalama depuis suro 21h déjà dɔw ka jaabi b'u bolo n'a y'a sɔrɔ a jara ou bien n'a sɔrɔ a ma ja wa a kɛra sababu ye kɔni sababu ye da to bi sɔgɔmaden na an taara munumunu écolesew la n'o ye lycéw ye an taara sɔrɔ affluence dɔgɔyara kosɛbɛ ni y'an ka munumunu ta k'a lajɛ defu waati ani bagi ta i b'a ye u cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ maa minnu bɛ yen nɔ sa ko olu y'u ka jaabi sɔrɔ ka ban olu ma sɔn ka ɲɛsin ekɔlisow ma ka taa lajɛ fɛn min bɔra yen mais maa kelen kelen minnu bɛ yen k'u dutɛra n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ dɔ k'u tɔgɔ b'a la ou bien n'u dutɛra ko u m'u tɔgɔ ye u b'a ɲini n'a y'a sɔrɔ u bɛ yen u b'a u tɛ yen olu de taara u sen jɔ ekɔlisow la an sera lycée fila ma sɔgɔmada in na lycée fɔlɔ olu ma o kɔni an taara sɔrɔ ekɔliden yɛrɛ tun tɛ yen lycée filanan an taara an ye kumakan minnu sɔrɔ yen nɔ kalabankura kɔnɔna na yan an ka jɛ an ni aw an ka tulo ma jɔ u la. Arketu Jara. Alors il y a bagi sɔrɔ bi nisɔndiya jumɛn b'i la. Ne nisɔndiyalen don n kɔntannen yɛrɛ de don bi. Kɔntannen don. Ne siɲɛ fɔlɔ ye bagi la. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka bagi kɛ. I y'a sɔrɔ. Awɔ. Lycée jumɛn. Lycée El Patom chez Baba Najo. Alors est-ce que wele kan bɛ wele ka ɲɛsin maa minnu ma bagi sɔrɔ ɲɛna. Maa minnu ma bagi sɔrɔ ne b'a f'u ɲɛna yarabi Ala ka san wɛrɛ ta ja. Wa u ka courage ta u kana décourager u ka leçon ta u ka fɛnw k'a kɛcogo la quoi foyi tɛ reçu bɔ. Mais kun bɛ kalan kɛ san kɔnɔ cogo di est-ce que vous avez comment vous travaillez san kɔnɔ e kun bɛ si ka leçon ta ou bien kun bɛ mun de kɛ. Bon ne kun filɛ nin ne tɛ leçon ta yɛrɛ ne tɛ se leçon ta yɛrɛ la ne ka fɛn bɛɛ kun ye explication ye explication min bɛ kɛ classe kɔnɔ au maximum ne bɛ baara kɛ n'o de en tant que maître bɛ ka leçon expliquer wagati min na wagati ne bɛ kulonkɛ ni fɛnw bɛɛ dabila ne bɛ n ka maître suit ka n ka leçon suit a b'a fɔ cogoya min na ka kɛ ten sinon ne tɛ se leçon ta la ne yɛrɛ y'a kɛ n TLL de ne ye série littérature de kɛ français. Ibrahim Amzata. Alors Ibrahim Amzata i ka bagi sɔrɔ sisan nisɔndiya jumɛn b'i la. Bon n content do trop wallahi. Wa nisɔndiya yɛrɛ hali n t'a dɔn n bɛna mun fɔ bi. Je suis très wallahi nisɔndiyara trop. Ah bon, mais comment est-ce que vous m'avez dit ça? Ouais, ouais, on m'a donné ma sœur. Ni n'est pas de bag non. Ni n'est pas savana. Ya savana de. Donc il m'a découragé. Non, m'a découragé. Un parent me découragé donc m'a découragé. Mais vous devez vouloir faire bon nous y mon master. Bon, mon master m'a il nous fait vraiment ouais effort fourni quoi. Mais l'échec fait partie de la vie. Alors, courage ta. Bon, je me nomme Sorina Joe. Bon, ni ce genre là. Bon, un bara de gars soro. Faut être soro ni bara te quoi. Quoi, toi bara ge. Sara ni mua je. On a découragé Sara besoro. On va soro ni muna soro re. Félicitations. Bon, découragement on t'a nera soro ni mention. Mention humaine. Assez bien. Assez bien. Bon, on bara de kofore. Bon, munu ya jamu bla on a découragé wa courage ta Sara. Ne sanjol na e bagno. Bon, ne sans flanan. Ne sans flanan. Ya soro avec mention. Alors, mais où est le cas de l'organiser par bon, wele am mene bolo ajine sin parama we o le courage donna na rega kala yin na sino salon e kala ya jeme o le wa courage ta quoi bon ne wol fo barigada alhamdulillah bi ou be content nous ko bi kere do bon bayo wera to na agatu anyana don mais akera me an ma so le ko ma so alors mais ibi se ka mun de soro ka fo d'abord mun ya soro bon mun na soro mun féliciter alsa ko courage ta mun na ta université la ne institut la wana bolo jiwa bayi kalen ta bani bayi ko be fana examen woro wi nte baki alors ne change na ka to bon ne change flana mais c'est comment est-ce que l'année prochaine il a mon pression de tirer ka pour que ka se na bon na courage ta alsa na courage ta alors wala kan belo ne ci parents ma bon wa me fo parents yon wa block na ko sen fo ta bani flana fana ta bani comme aussi américain wa fo to na en anglais vimoir du follow vimoir du understand ce qui veut dire plus tu suis plus tu comprends en sugata awina alsa Bagloria Malie Sam bafla muga ani nani ajerla kafo kame sigla muga ani wolonvla ana buruburu bisaba ani kononto ko o de kera nyinata ye kunafoni folo munu sorola sabla anga kunafoni soro chogofe abeseka yalama atu mum alisi sambito nga kunafonu konana ambita Cameroon nantara Cameroon
cɛ min bɛ nɔndu b'a wele ko Isa Ayatu n'ale kun ye kafu o ɲɛma kɔrɔ ye i ka dɔn k'a fɔ ko Alahu Taala ka kalifa minɛ la kunu jeudi tubabukalo tile 8 san 2024 a kɛra Faransikaw fɛ yen nɔ ka si to san 70 ani san 8 wa Isa Ayatu kɔni kɛra maa ye maa min ni a ye baara kɛ siraw fɛ sira minnu ye balonko sira ye a mɛnna wa maa dɔ maa min mɛnna kafu kunna ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka farafinna yan nɔ wa maa dɔ maa min fana da a ye hakilina caman sɔrɔ min bɛ se ka to balonko kɔni bɛ se ka taa ɲɛ wulikajɔ ni baaraw kɔni a y'o caman kɛ wa ani farafinna jamana caman bɛ yen nɔ u ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ balontan hukumu kɔnɔna na nin fana kunnafoni an y'o sɔrɔ an ka chaîne nationale n'o ye ORTM ye o page sanfɛla la halisa an bɛ taa an ka kunnafoni kɔnɔna na n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔ ambassadeur min bɛ wele ko jamana min wele ko Suède o ka ambassadeur Mali ɲɛmɔgɔ kɔni ye wele bila a ma k'a k'a ka kasaw n'a ka kusaw cɛ ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ 72 heures n'o ye tile 3 o de dira a ma min bɛ se ka to n'a bɛ bɔ Mali kɔnɔ parce que k'u ka ministre n'o ye u ka ministre dɔ ye k'a ye kuma dɔ ta ka ɲɛsin Mali ma ko o ye ko ye komi ma bɛn Mali ɲɛmɔgɔw ma o de kama u y'a ɲin'a fɛ k'a ka minɛnw bɛɛ cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ kuma na dɔrɔn foli an b'o lase maa ma y'an lajɛ Cɛdo Dawu ale tɛ kun bɛ kamara la Amadu Sala Ture kuma bara kun bɛ n bolo Fune Dumasi ale kun bɛ an ka studio kɔnɔna na aw ka dɔn k'a fɔ ko visitekɛlaw minnu kun b'an fɛ yan bisa o de ye Buri Idrissa Maiga ka taa fara Mamadu Alassane Diallo foli an b'a lase maa ma minnu y'an lajɛ an ka dɛmɛbaw Mamutu Tarawele yɛlɛ électronique k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an ka maa dɛmɛbaw fana minnu ye an bi ko mɔgɔw ye Fatumata Ɲani Batuli ani Binta Ɲani k'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn u n'u baarakɛɲɔgɔn bɛɛ Tulisi groupe k'a bɛɛ fɔ maa ma bɛ yen k'i bɛ a fɛ k'an dɛmɛ i bɛ wulikajɔ kɛ i b'an ka page ta i b'a lajɛ a sanfɛla la numéro dɔ bɛ yen a sɛbɛnnen don ko WhatsApp n'i y'a cliquer a kan seulement i bɛ taa bɔ an ka numéro principal kan min bɛ se k'a to an ni e bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wulikajɔ ani baara pour que a ka kɛ o de a ka ɲɛ o de Lumière TV ka wulikajɔ ye o de groupe Lumière yɛrɛ ka hakilinaw ye an bɛ a lajɛ an ni maa maa bɛ k'an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o kɛ. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔyɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔ minɛnw misiri kɔnɔ minɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. Hatɛ Fune Dumasi Chez Mamutu Tarawele yɛlɛ électronique a filɛ nin n'i bɔra Mɛnbugu sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mabile fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yɛlɛ électronique Chez Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tumana sa boli biribiri i ka taa se yɛlɛ électronique Chez Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ Fune Dumasi o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique hatɛ